O de y'a to n taara Ibun Taymiya fana ka kuma ta Majmu Fatawa kɔnɔ, a ka jiju 15nan, 25nan yɔrɔ. Ale fana ko: man tadabbara ahwala al alam wajada kulla salahi fil ardi fasababuhu tawhidullah wa ibadatuhu wa taatu rasulihi sallallahu alaihi wasallam. Bun Taymiya ko a ko ni mɔgɔ min ye diɲɛ lahala, n'i y'a tagasi ka lajɛ, ni mɔgɔ min ye diɲɛ lajɛ, ka diɲɛ lahala lajɛ, i b'a sɔrɔ ɲali ɲali bɛ dugukolo kan, ɲumanya ɲumanya bɛ dugukolo kan, a sababu ye tawhidi de, a sababu ye Ala kelenbantɛ, ka Ala kelen pewu bato, Ala ka tawhidi ani Ala bato ani ka tugu ciden kɔ sallallahu alaihi wasallam. A ko ni mɔgɔ min ye diɲɛ lajɛ, ɲumanya ɲuman bɛ diɲɛ kɔnɔ, ɲuman ɲuman bɛ diɲɛ kɔnɔ, tawhiditigiw de sababu don, tawhidi de sababu don, ani Ala batoli ani ciden batoli. Ɲuman ɲuman bɛ dugukolo kɔnɔ, ye sababu ye. Hali an ka jamanaw kɔnɔ, an kana jamana lajɛ tɛ dɛ, n'an ye jamana tagasi k'a lajɛ, hɛrɛ hɛrɛ bɛ jamana in kɔnɔ, ɲumanya ɲuman bɛ jamana in kɔnɔ, a sababu ye de tawhiditigiw minnu bɛ jamana in kɔnɔ, Ala bɛ minnu, mɔgɔ bɛ e bɛ min dɔn, e tɛ min dɔn, Ala bɛ min dɔn ni anw t'a dɔn. Ala batola minnu bɛ wa jamana in kɔnɔ dɛ, tawhiditigi minnu bɛ jamana in kɔnɔ, minnu bɛ weleli kɛ ka taa tawhidi ma, Ala batola minnu bɛ jamana in kɔnɔ, ciden batobaga minnu bɛ jamana in kɔnɔ, hɛrɛ hɛrɛ bɛ jamana in kan, o sababu de don. Awa, jamana in dɔrɔn t'o ye dɛ, Bun Taymiya k'o ye diɲɛ yɔrɔ bɛɛ dɛ. N'i ye diɲɛ lajɛ, hɛrɛ hɛrɛ bɛ diɲɛ kɔnɔ, a sababu ye Ala ka tawhidi de ani Ala ka bato ani ciden batoli, o hɛrɛ de bɛ diɲɛ kɔnɔ. A ko: wa kullu sarri fil alami wa fitnatu wa bala'u wa qahtu wa taslitu aduwin wa ghayri dhalika fa sababuhu mukhalafatu rasuli wa da'watu ila khayri llahi. Awa, ko tuguni, a ko bɔnɛ bɔnɛ ni balawu balawu ni tiɲɛli tiɲɛli bɛ diɲɛ kɔnɔ, fitina fitina bɛ diɲɛ kɔnɔ, balawu balawu bɛ diɲɛ kɔnɔ, sanji dɛsɛ sanji dɛsɛ bɛ diɲɛ kɔnɔ, ka juguw lasun ko bila na, ani o n'a ɲɔgɔnna minnu bɛ diɲɛ kɔnɔ, a ko a bɛɛ sababu ye ciden sɔsɔli de ani fɛn wɛrɛ, ani ka n'u bɛ hadamadenw wele ka taa fɛn Ala tana bato min na, ani weleli minnu bɛ kɛ ka taa Ala tana bato min na dɛ. Awa, ko tɔɔrɔ tɔɔrɔ bɛ diɲɛ kɔnɔ, sababu ye o dɛ. Tɔɔrɔ tɔɔrɔ bɛ diɲɛ kɔnɔ, fitina fitina bɛ diɲɛ kɔnɔ, balawu balawu bɛ diɲɛ kɔnɔ, sanji dɛsɛ sanji dɛsɛ bɛ diɲɛ kɔnɔ, ka juguw laso ko bila na, ani u la ɲɔgɔnnaw, a bɛɛ sababu ye jumɛn ye? Ciden sɔsɔli ani ni mɔgɔw bɛ weleli kɛ ka taa Ala tana bato min na, o de tɔɔrɔ bɛ diɲɛ kɔnɔ. Bun Kayimu y'a fara kan, a ye nin kuma ɲɔgɔnna fɔ a ka kitabu la, a y'a fara kan, Bun Kayimu y'a fara kan, a ko: o man tadabbara haja haqqa tadabburi wajada haja li amru kadhalika. Ayiwa, Bun Kayimu y'a fara kan ko ni mɔgɔ min ye nin jate mina depuis diɲɛ gale fo ka taa kiyama, a ko ni mɔgɔ o mɔgɔ ye nin jate mina, ko i bɛ ko in sɔrɔ komi Bun Taymiya y'a fɔ cogo min, i b'a sɔrɔ o cogo kelen de la. A kɛra ye ko in jate minɛ i yɛrɛ de la wa, a kɛra ye ko in jate minɛ diɲɛ yɛrɛ golobali de la wa, a ko i bɛ nin ko in ye, a bɛ kɛnɛ de kan, ko in bɛ kɛnɛ de kan. Kuma laban ko: wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, al-aliyyil azim. N balima, nin bɛ kɛnɛ de kan.